Nɛgɛ kanɲɛ 17 bɛ Welesebugu sigida la ani 13 o bɛ yan nɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. Aw bisimila Mali kura kunnafoni kɛnɛ kan. An ka kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali cɛdenw y'a lase ko jihadisi jatigɛ walekɛla État islamique Sahel jɛkulu ɲɛmɔgɔ Abu Huzaifa n'a bɛ wele fana ko Hugo a fagara finitigiw ka wilikajɔ senfɛ. Ale ye jɔn ye? An bɛ segin ka na o kunnafoni di aw ma o la. Halisa Abu Huzaifa n'a bɛ wele fana ko Hugo o ka fagali kan an bɛna kuma ni ɲininikɛla Dr Ali Tunkara ye ka bɔ Bamako. Sénégal Balu sigida o ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikhna Kamara ale bɛ taama la Amérique diɲɛ warimaraw yɔrɔw ka foroba lajɛ hukumu kɔnɔna na. Ka faraw kan an bɛna kuma kunnafonidilaw ka lahalaw kan Niger jamana na. A yirala k'a fɔ ko o dɔw nɔ minɛna. Ka fara Amérique jamana kan sanfɛ kalanso kalandenw ka wulikajɔw o bɛ sen na. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Mali finitigiw ye jihadisi jɛkulu n'o ye État islamique du Sahel o ɲɛmɔgɔ faga. Amérique famaw tun ye nafolo bɔ a laɲini na ka nɔminɛni la finitigiw ka kelenmasa o laseli fɛ Mali foroba jabarani ntɛnɛndon. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale bɛ a lakalan. Karidon avril kalo tile 28 san 2024 Mali jamana finitigiw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye jihadijɛkulumaba dɔ min bɛ wele ko Abu Huzaifa ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Hugo la faga. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Mali ka jabaraniso gale ORTM sanfɛ. Miniti damadɔ o kɔfɛ jamana finitigiw ka kunnafonidiso ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye nin makofɔlen lakodɔn n'o ye Abu Huzaifa ye. Ni jamana wɛrɛ jihadijɛkuluma don min ka walejuguw tun bɛnnen don karogɛlɛya ni ninkɛnɛkaraba walew ma ka taa dugudenw fan fɛ ani ka fara jamana finitigiw kan fo ka se finitigiw ma minnu bɛ wulikajɔ baaraw la ka jihadi kɛlɛ Sahel marabolow kɔnɔ. A kunkolo kun bilalen don nafoloba kunkɔrɔ min kasabi tun bɛ se fo sefa wari miliyari 3 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔn ma n'o bi bɛn dolari wari miliyɔn 5 ma. O nafolo labilalen kunnafoniw tun dira Amérique jamana ka département d'état fɛ ko ni mɔgɔ min sera ka ni maa kofɔlen tun faga ko o nafolo bɛ di e ma. Min laseli tun kɛra Amérique jamana finitigiw fɛ minnu bɛ Tongo Niger jamana kɔnɔna la kabiri octobre kalo san 2017 waati. I n'a fɔ bataki min y'a ka fagali kofɔ ye a lase cogo min na ko octobre kalo tile 4 san 2017 ko finitigi 9 de fagara Amérique jamana finitigi 4 bɛ olu la ka fara Niger jamana finitigi 5 kan min kɛra jan dɔ dali ye jihadijɛkulumaw fɛ Tongo kilomɛtiri 20 ani kɔ o de bɛ ani Mali dancɛ cɛ. Ni jihadijɛkulu ɲɛmɔgɔba in min fagalen filɛ nin ye Mali finitigiw ka wulikajɔ senfɛ mɛnaka jamana kɛ ka yanfan ka taa Tilibi yanfan fɛ. Ni jihadijɛkulu ɲɛmaaba tun don min ye Maroc jamanaden ye nara Mali jamana kɔnɔ san 2012 waati tuma min na jihadijɛkuluma Mujawo n'o bi wele nanzarakan na ko Mouvement pour l'unicité et le djihadisme en Afrique de l'Ouest olu ka kulu la n'o tilala ka yɛlɛma ka kɛ État islamique ye ka dangarili wale baw boloda Mali ani Niger jamana marabolo kɔnɔ ka taa ni jamana 3 dancɛ la. Ayiwa foroba cikan dɔ kɔnɔ avril kalo o tile 24 Mali sɔrɔdasiw ye Abu Huzaifa ni a bɛ fɔ a ma tuguni ko Hugo ka saya sɛmantiya n'o ye jihadisi jatigɛwalekɛla ye ani ka tɔɔrɔ caman kɛ jamana caman dugudenw kan. VOA Bambara farala Dr Ali Tunkara kan. Ale ye lakana koɲɛw ani politiki dɔnbaga ye ka bɔ Bamako walasa lakana koɲɛw o sɛgɛsɛgɛli ni sɔrɔdasiw ka wale ni kɔfɛ. Docteur i ni wula. Ayiwa docteur e ka jaabi ye mun ye kibaruya nin na min ɲɛsilen bɛ Abu Huzaifa ka saya ma min bɛ wele fana ko Hugo jatigɛ wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Sahel maraw la. Tiɲɛ don Ture n'i ye nin makofɔlen in lamɛn Abu Huzaifa bɛ tɔn min na n'o ye État islamique ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ tɛmɛnlenw na i b'a ye u ye dakari kɛ tɔn min na kosɛbɛ o tun ye Al-Qaïda dɛ nka nin dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔna la Mali finitigiw ni
Niger finitigiw fo ka taa fara Burkina finitigiw ka b'a ye u ka wulikajɔ cayara kosɛbɛ min ye Liptako groupement ni jamana saba in dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ. O de la o wulikajɔ ninnu senfɛ Mali finitigiw ye dankari kɛ Abu Huzaifa la nin yɔrɔ kɔfilɛ na. Da sera ma kuma tɛmɛnenw na maa dɔ maa min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛn min ye jatigɛwale tɔn ye min tɔgɔ ko État islamique o kow la Mali caman caman la fo ka taa se Niger ni fan wɛrɛw ma. Ka da o kan Amérique tun ye nafolo dɔ bila a ka nɔminɛni a ka kunkan baaraw dɔ la Amérique sɔrɔdasiw kɛrɛnkɛrɛnnenw na o saya la Tongo Tongo Niger ayiwa jamana na août kalo o san 2027 la e ko di o yɔrɔ fanfɛla la. Tiɲɛ don an b'a ye kuma bɛɛ ni dankari kɛra Amérique jamana ka jamanadenw na walima Amérique yɛrɛ ka sɔrɔfɛnw na i b'a ye kuma bɛɛ kabini Usama bin Laden fo ka taa se Ayman Zarqawi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Amérique taabolo ye ka maa min kɛra sababu ye ka dankari a ka jamanadenw na walima a ka sɔrɔw la a b'a tigi kɛ ɲinifɛn ye ka musakabaw d'a tigi k'a fɔ ni maa min sera ka kunnafoni mɔlen di a tigi kan a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min u bɛ dollar wari hakɛ caman labili mun kosɔn a ye dankari min kɛ Amérique jamanadenw dɔw ni la walima a ye dankari min kɛ Amérique ka sɔrɔ la u ka se ka o juru sara nka an b'a faamu nin kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i y'a ye o wulikajɔw bɛ kɔfɛ se ma se ka kama ni Mali sɔrɔdasiw de sera ka s'a ma o fana bɛ hakilinaw yira teliyala k'a fɔ ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye bi u jala minɛn don fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye bi u ka minɛnw ka girin lakanako ta fan na fɛn min ye sɔrɔdasiw ye bi u sigilen tɛ yɔrɔ kelen u ka taa ni segin ka ca kosɛbɛ yɔrɔw la yɔrɔ min ni jatigɛwalikɛlaw nana k'olu kɛ daga ye kɔrɔn fan fɛ fo ka se caman caman ni jamana in yɛrɛ ni jamanatɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye furancɛ ye o y'an faamu. Ayiwa balimakɛ i ni cɛw la nin diyara n ye kosɛbɛ Dr Tunkara. Ni tun ye Dr Ali Tunkara fɛlaw ye jihadisi jatigɛwalekɛla Abu Huzaifa Hugo ka fagali kan Mali finitigiw bolo. Bɛɛ ni ɲankuma ka kɛɲɛ ni i sigiyɔrɔ ye. Ne ye marabagaw Aida Kanti ala ye ne kɛ école karamɔgɔ muso dɔw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye groupement des femmes éducatrices du Mali ye ne ye o ɲɛmɔgɔ ye ala ye n sigiyɔrɔ bɛɛ Mali ma Mohamed vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka VOA Amérique baarakɛla bɛɛ fo ka VOA Amérique lamɛnbaga bɛɛ fo i ye n ɲininka n faso kunkanko kuma la a diyara n ye kosɛbɛ CNT ye laɲini min kɛ Cour constitutionnelle fɛ ne bolo laɲini tɛ kojugu ye bɛɛ bɛ laɲini kɛ i ka baara sinsinni ni a tagabolo ɲuman kama Cour constitutionnelle fana ye jaabi min di jaabi vraiment a bɛ mɔgɔ kunkɔrɔta barisa a ma ban u ka laɲini ma a m'u ka laɲini lafili a y'a kɛcogo ɲuman ɲɛfɔ u ye o ye Cour constitutionnelle ka baara ye o ye Cour constitutionnelle ka jigisigi wale ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma an b'u fo k'u barika da o la Mohamed gɛlɛya ka ca Mali kɔnɔ bi gɛlɛya ka ca maliyɛnw kan gɛlɛya ka ca an kan kojugu donc ne bolo nin ko ninnu ye sɔgɔbɛ kow de ye mɔgɔ dɔw fɛ an ka bɔ o kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ n'an seko n'an damayira ye an ka baarakɛtaw bɛɛ la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ faso jɔli la donc bɛɛ k'i segi min ka baara ye finiko ye e ka fini ko k'a jɛ i y'i faso dɛmɛ min ka baara ye école karamɔgɔya ye a ɲini denmisɛnninw bɛ dɔnniya sɔrɔ cogoya min na dɔnniya min fana n'a bɛ jamana nafa o ɲini k'o di denmisɛnninw ma bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la maliyɛn kelen kelen bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ Mali ka taga ɲɛ la n'an y'an seko kɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ Mali gɛlɛyaw ala ka se di an ka ɲɛmɔgɔw ma u ka se k'a gɛlɛya bɛɛ wuli ala ka cɛfɔ ni kanbɛn ni kanu don maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali gɛlɛya ala k'a bɛɛ kɛ souvenir ye ala ka se di an ka finitigiw ma ni ne donna mɔgɔ min gasi la i ka yafa ma ala kama denmisɛnniya kama m'a lawuli o kama n ye n ka miirina de fɔ bɛɛ ka yafa ma
Nous tun y'an balimamuso madame Bagayoko Aïda Kanté ni ale ye Welesebugu mara o kalansira ɲɛmɔgɔ ye n'o bɛ wele ko académie an ka foli b'a ye. Cheikhna Camara n'o ye Sénégal jamana dugutigiw ka tɔn ɲɛmɔgɔba kɔrɔ ye ani fana Badou o commune dugutigi don ale bɛ taama la Amérique diɲɛ warimarayɔrɔbaw n'o ye Fonds monétaire international o ni Banque mondiale ka foroba fɛrɛ lajɛrɛw hukumu kɔnɔna na. Kuma falen la ni VOA Bambara kunnafoni dila Modibo Dambele walasa a ka kuma taama ni kuntilenna nin kan dancɛ bɔ jɛkafɔ kan jamana fila ninnu cɛ la. An k'u lamɛn. Retenir d'abord mun kɛra somɔgɔ samafɛn ka baro kɛ ni duniya waritigiw ye ka hakili jagabɔ kɛ ni duniya in ko bɛ se ka taga cogoya mun na hakili jagabɔ gɛlɛnw minnu kɛra an yɛrɛ ka cakɛdaso bɛɛ wari ani sɔrɔko fanfɛla la an ye hakili jagabɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani k'a lajɛ Senegali politiki fanfɛla la mun de bɛ se ka kɛ Senegali falenna ni jamana ɲɛmɔgɔ kura Bassirou Diomaye Faye ni Sénégal denmisɛnninw olu ka jigi don. Avec l'élection du nouveau président Bassirou Diomaye Faye, qui est très jeune. Quel message cikan mɛn lase ni baro ninnu senfɛ? Cheikhna Camara ni Balou maire don a ko an y'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ sisan kɔni yɛlɛma ka kan ka don kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna Sahara fanfɛla la ni yɛlɛmahɔrɔnya sɔrɔla nin y'a san caman ye hakili jagabɔ ka se ka kɛ ni denmisɛnninlakaw ye fɛn caman kan yaasa an bɛ se k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegal ni laɲini caman o kɔni o bɛ boli ɲɛtaga bɛ se ka kɛ cogoya min na fan suguya bɛɛ kan o hukumu kɔnɔna la san 2024 kow kan ka yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegal an y'a yira k'a fɔ kow tun bɛ tɛmɛ cogoya min fɛ kɔrɔlen an tɛ se ka sɔn o ma tuguni jamana ɲɛmɔgɔ kura ale kɔni a y'a yira k'a fɔ ko tɛgɛdiɲɔgɔn baara o bɛ kɛ nka ko yɛlɛma kan ka don kumaw ani kow taga cogoya la a kan ka kɛ ko ye bɛɛ bɛ se ka i ta sɔrɔ mun na o de la an bɛ baarakɛlaw fɛ minnu bɛ u ɲɛsin an yɛrɛ ka gɛlɛya minnu bɛ farafinna kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana n'o ye Senegal ye mun ye jagoya fanga wagati ye n'o ye colonisation ye yɛlɛma kan ka don la dɛ. I ka nagakɔrɔmarayɔrɔ a bɛ dan bɔ ni Mali jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayidugu tɛgɛdiɲɔgɔnma fanfɛla la ni jamana fila ani Balu Kayi ni Balu bɛ se ka mun de kɛ ɲɔgɔn ye u bɛ se ka mun de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais merci beaucoup Balou. Cheikhna Camara ni Balou maire don a ko ale ka commune ni sɛnɛkɛlaw bɛ yen baganmaralaw ani mɔnikɛlaw ko u bɛ dan bɔ ni Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi ani Tafsiga ni o bɛ Nouakchott Mauritanie. Senegal baji o de bɛ ani Mali cɛ u bɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabi san caman yaasa lakana ani ɲɛtaga fanfɛla la jamana fila ka dancɛ bɔli minnu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Depuis des années, aussi bien question de développement mais surtout aussi question sécurité transfrontalière. Sisan an bɛ taa Niger n'a jirala k'a fɔ l'enquêteur Niger jamana ka don kɛnyɛrɛye kunnafoni gafe sɛbɛn min ye a bɛɛ la nafama ye o ɲɛmɔgɔ o bilala kaso la tɛnɛndon wula fɛ ɲaamɛ kasobon kɔnɔ ka sababu kɛ a ye jamana lafasalitɔn lagosi a ka sɔnnadonabaga y'o fɔ AFP ye maître Kafugu Ousmane Ben y'a jira ko Idrissa Soumaïla Maïga bilala tɛnɛndon wula fɛ ɲaamɛ kasobon kɔnɔ kiiritigɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ fɛ k'a d'a kan a jalakilen don ko a ye jamana lafasali tiɲɛ o kɔfɛ a ka fɔ la a ka sannikɛla n'o y'a ka client ye a ka jalaki nin bɛ tali kɛ barokun dɔ la min bɔra avril kalo o tile 25 la l'enquêteur n'o ye kunnafoni gafe sɛbɛn o kɔnɔ n'o tɔgɔ ye ko a fɔra ko Russie jamana baarakɛdenw n'o ye lasigidenw ye olu ye lamɛnnikɛminɛnw u sigi forobaso baaradaw sanfɛla la o kunnafoni sɛbɛn nin y'a ye ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnna Russie delilibagaw olu bɛna pankuru kɛlɛli o lafasali tɔn sigi Niger jamana kɔnɔ wa u bɛna kalan ɲuman di Niger sɔrɔdasiw ma o baara ɲuman kama ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye. Ayiwa a bɛ to sɔgɔlen Mali kura jamukan kan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni laseliw ye ka sɔrɔ ka na an ka don kibaruyaw tɔ lase aw ma.
Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Sisan Amérique jamana kɔnɔ sanfɛ kalanso n'o ye Université de Columbia o kalandenw girinkajɔlaw ye jasere kura sɔrɔ tɛnɛndon ka jɛnsɛ walima ka sɔn sɔrɔ ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ ka bonya kalansow kɔnɔ n'o ye Palestine dɛmɛbagaw ɲɔgɔn yew yɔrɔw ye Amérique sanfɛ kalansow kɔnɔna na o kama VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré ale b'a ni kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. finitigiw ye mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 75 de mina kalanso 4 kɔnɔ États-Unis jamana kan yan ni kunɲɔgɔn laban na. Amérique masayaso Maison Blanche ye wele bila girinkajɔ nisɔgoya taamala ninnu ma minnu kɛlen don ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan ni kunɲɔgɔn damadɔ laban ninnu na. Colombia sanfɛ kalansoba ye a lase ntɛnɛndon k'u ka ekɔliden caman minnu bɛɛ lajɛlen ye jufu ye u ka kalanso bila. U ye a jagoya o senfɛ ko nin nisɔgoya taamala ninnu ka kan ka mabɔ. U y'a fara kan ko Colombia tɛna a sen don nin nisɔgoya taamala ninnu ka baara fosi la ko ka fara nafolomugu bɔli kan min ɲɛsinen don Israel jamana ma. N'o ye nin nisɔgoya taamala ninnu ka laɲini fanba ye. A kalandenw ye u ka cɛdali yira ko u bena sebagaya bɛɛ lajɛlen ɲini ni u yɛrɛ ka lakana siraw ye u ka kalanso siyɔrɔw kɔnɔ min kunnafoniw dira New York sanfɛ kalanso kalanden dɔw fɛ hali ni k'a sɔrɔ bagabagalikanw labonyalenba don ani fɛnɛ ko ka fara u ka murutili u kɔni kan ni sanfɛ kalanso ninnu na. Tileganyanfan waati kalanden minnu be yen ni u ka sanfɛ kalanso ka bugulatigɛ sɛbɛ b'u bolo caaman na bilala ka taa u ka siyɔrɔw kɔnɔ i n'a fɔ a kunnafoni dira AFP ka kunnafoni diso la cogo min na. Joseph Hawley ale min ye sanfɛ kalanfa ye min ka baara bɛnnen don sɛbɛndenw kalanni ma Colombia sanfɛ kalansoba la ye a lase ko Colombia ye nin ko nin jate i n'a fɔ kolankolon de ko min kumakan dɔw jatilen don i n'a fɔ politiki kumakanw ka taa Palestine jamanadenw fan fɛ wa ko min fɛnɛ bɛna sɔn ka kɛ bagabagali sira wɛrɛw ye ka taa jifu ka siyaw fan fɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ a ye nin koɲɛ kɔni jati i n'a fɔ kojuguba girinkajɔ nisɔgoya taamala minnu kɛlen don ka bɔ k'u cɛda ka kɛ ni fagaliba ye min bɛ senna Gaza n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman baden de ni bɔnɛ Palestine jamanadenw na kɛra gɛlɛyaba de ye u ka sanfɛ kalanso ka baaraw kɔnɔna la min bɛ k'a laɲini walasa ka se ka kunnafoni dilabilalenw n'o ye droit de la liberté d'expression ye ka fara ɲangili siraw kan u ye min jate i n'a fɔ yahudiyaw olu kɔnɔyali. Arabugun jamana kan delilikɛla jamanaw minnu bɛ cɛsiri kɛ olu jigi b'a la tarata don ko kɛlɛ ɲɔgɔnsigi bɛna sɔrɔ min bɛ senna kalo 7 Israel ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ u bɛ silamɛtɔn ka jaabi makɔnɔ na tile 40 kɛlɛ banbali labɛnni n'o farala ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ minɛninw bilali ye Gaza mara la. Amérique cideyaso ɲɛmɔgɔba n'o ye Anthony Blinken min tun bɛ na makɔnɔ Israel tarata don na a jɔlen kɔfɛ Jordani o y'a jira tɛnɛndon ko ale jigi bɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ Hamas fɛ ka ɲɛsi hakilina dɔw ma a y'a jira ko o ye dabali bolomafara ye min bɛ ka fɔ kosɛbɛ Israel fan fɛ. Grande-Bretagne o cideyaso ɲɛmɔgɔba David Cameron ale ka fɔ la ni ɲininkali ninnu laɲiniw ni kɔnɔ tile 40 o marifaci dabila bɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ Palestine kasodenbaw caman bilali la minnu tun bɛ Israel bolo ka kɛɲɛ ni mɔgɔ minɛnenw o bilali ye minnu minɛna jolibɔndon na min kɛra Hamas fɛ Israel dugukolo kan n'o kɛra octobre kalo o tile 7 o de ye nin kɛlɛ daminɛ. Halisa an ka kunnafoniw na an bɛ taa Congo RDC jamanakuntigi Félix Tshisekedi a ka foroba taama Faransi a y'a jalaki tɛnɛndon wula fɛ ko tileninbaliya dɔnbaliya min tɔɔrɔla a ka fɔ la san 30 kɔnɔ Congo jamanadenw fɛ o sinaya jugu o ɲɛkɔrɔ
a ka jamana kɛlɛli la a ka gafe sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko pour un Congo retrouvé o jirali sen fɛ Collège des Bernardines na Jean-Luc Mélenchon n'o ye Faransi ɲumanfɛla farimanjɛkulu ye n'a bɛ wele nanzarakan na la gauche radicale française o ɲɛmɔgɔ ye. Congo jamanatigi o sera tɛnɛndon sɔgɔmada fɛ tile 2 taama nin sen fɛ a kan k'a ɲini jamanakuntigi Emmanuel Macron fɛ o ka ɲangili boloda Rwanda jamana kan n'o jalakilen don ko a ye kɛlɛ wulawuli RDC kɔrɔyanfan fɛ. Macron ye dɔgɔkun tɛmɛnen wele bila Tshisekedi n'a tɔɲɔgɔn ma n'o ye Rwanda jamanakuntigi ye Paul Kagame ma u ka ɲɔgɔnyew daminɛ ko kura ka ɲɛsi ka bonya RDC ka marabolo o dafalɛlen kan. San 2023 cɛkɛda min ye Transparency International o ka cisama kɔnɔ n'o ye rapport ye sariya sɛbɛn dɔ la o y'a jira ko farafina jamanaw fan bɛɛ ka sɔrɔ ko sumaya jira walima u tɛ se ka ɲɛta sɔrɔ yuruguyurugu kɛlɛli la. Nafolo dun kojugu o bɛ sen na hali bi farafina jamanaw kɔnɔ minnu cɛla Ghana jamana ka hadamadenya ani jɔsariya ni kiritikɛlaw ka tɔnba CHREG ka fɔ la namara o bɛ kɛ jamana ka baarakɛ nafolo 100 ni 20 ɲɔgɔnna ye. Duguden tɔnw bɛ ka faso kɛlɛ fara kɛlɛ minnu kan ka gɛlɛya nin ta walasa ka bɔ kɛnɛ kan ani ka bɛɛ bila ka wale kɛ. VOA lasigiden Isaac Kadesi ale ka laseli la ka bɔ Accra. VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré ale b'o kunnafoni bayɛlɛma bamanankan na an k'u lamɛn. Ghana kunnafoni sɛnsɛnna ninnu bɛ labɛn na ka kɔn u ka baaraba ɲɛ min bɛ wele ko grand reportage. Ni baara min bɛ ka kɛ u fɛ bɛ ɲɛsin baɲumankɛtɔn ma min bɛ wele ko Fort Estate. O kulu min sigilen don baɲumankɛ kama Accra n'u ka baara fanba dɔ bɛ tali kɛ nafasɔrɔsiraw bɔli ma ka di faso jama ma. Ani fɛnɛ ka fara kunnafonidilaw ka tɔnba n'o ye Media Fondation ye o min bɛ farafina tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ. A baaraw ɲɛmɔgɔya dilen don kunnafoni sɛnsɛnna Kofi Anchil ma. We work with an bɛ baara kɛ ni Ghana jamanadenw ye an bɛ baara kɛ ni kunnafonidilaw ye minnu bɛ kunnafoni di an ma ani an bɛ koɲɛw lajɛ k'u tɔmɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an b'u jira sɛbɛncogo la bɔlɔlɔkan barokun video YouTube kan ani fɛn wɛrɛw sɛbɛnnikɛlaw jama bɛɛ fɛ. Républicains ka fasojamakulu kelen do k'u ka baara fanba bɛn ni hakilina ninnu tali ma min dɔ bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Kabiri a cɛkɛda sigira sen kan san 2021 u ka baara fanba dɔ ye tali kɛ kunnafoniw labilali kan yuruguyurugu kɛlɛli kan. O kunnafoni labilalen ninnu cɛma baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan walasa ko ka se ka kofɔli kɛ jamanadenw ye ka kɛɲɛ ni taabolo dɔw jagoyalen ye foroba cakɛlaw fɛ min bɛ tali kɛ u bolofɛnw kunnafoni labilali kan. Ni baɲumankɛkulu min n'a bɛ wele ko fanga naaninan ka lamɛnlikanw tun ye wulikajɔ kɛ k'u ka baaraw ta ka taa n'a ye Ghana ka cakɛda so min sigilen don bunadamaden jo sariyaw ani kiri tigɛko ɲuman kama olu ɲɛkɔrɔ ko walasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda. Kofi Anchel ale min ye the fourth of state ɲɛmaa ye ko an ye nin barokun bɔ tuma min na fama 294 ɲɔgɔnna girinna k'u ka nafolo fɔ tiɲɛna san'u ka bɔ kɛnɛ kan an tun m'o kɛ nga u tun bɛ baara kɛ nga an ye barokun bɔ tuma min na u ye teliyala k'u ka nafolo fɔ ani an y'a miiri ko a ye nɔ bila ka cika ɲuman ci famaw ni foroba baarakɛlaw ma. Kulu min sigira yuruguyurugu kɛlɛli kama ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ka wulikajɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma ka bɔ Ghana jamana kɔnɔ ko min taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ko hali ni k'a sɔrɔ wulikajɔ welewelekanw bilala jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin baarabolo sira dɔw ma min bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Politiki gafe dɔ labilala min kɔnɔkuma fanba fɛnɛ tun bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan. Mari Ada ale ye cakɛdakulu ɲɛmɔgɔ ye min bɛ wele ko Ghana Integrity Initiative. The National Anti-Corruption hakilina baara minnu sigira sen ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ o hakilina ninnu tun kan ka kɛ jɔsenw ye min kan ka to sen na ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ. An y'a ye k'a fɔ ko taabolo caman wɛrɛw donnen don a ko kɔnɔ minnu ni ala bɛnnen tɛ ka se k'an ɲɛsin olu ma o min bɛ ka gɛlɛya don an ka baaraw la ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ.
ka kɛɲɛ ni laɲini nunu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se k'a lase k'a sariya sen dɔw fanga dɔgɔyara wa min bɛ ka gwɛlɛya don baaraw taabolo la walasa ka se ka jamana ka forobacaw minnu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛliw ma forobaca kɔnɔna la ka yuruguyurugu kɛlɛ ani fɛnɛ ka kiiri tigɛko ɲuman ɲini ka ɲɛsin a gwɛlɛyaw ma fasojamatɔn dɔw n'o dɔ ye CDD Centre pour le Développement Démocratique ye a laɲini hakilina dɔw dafa ni k'a gwɛlɛya dɔw wuli ka bɔ yen san 2027 kulu min ni o sigira yuruguyurugu kɛlɛli kama ni a bɛ wele ko le projet Corruption Watch ni olu ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma ka bɔ forobacaw kɔnɔ min kɛra ni laɲini dɔw hakilina ye sira jɛlenw kan Kojo Pombini Asante ale ye CDD ɲɛmɔgɔ ye b'a ɲɛfɔ an ye. We are able to do original. An bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli fɔlɔw kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla lakika b'an bolo minnu bɛ jɛkulu kɔnɔ ani minnu b'u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nka an b'a ɲini fana ka tugu kow minnu bɛ sen na walima kow minnu an hakili la ko u su dɔnna ani ko an ɲinɛna minnu kɔ ka fara ko an hakili la ko an kan k'u lakunu. Hakilila fasabaga n'o ye activiste ye min sigilen don CDD ka kulu kɔnɔ nin y'a san 7 ye y'a yira k'a fɔ k'u ka baaraw bɛ ɲini ka nɔbɔ Pumpuni y'a fara kan ko we didn't want An fɛ laɲini bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na o tun ye ka to namarako kana sinsin jamana kɔnɔ. U y'a lase k'u ka baaraw sera ka sira sɔrɔ ka kɛɲɛ ni fasojamatɔnw olu ka wulikajɔ cɛsiri ye walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ani ka fara maaw ka hakilina ɲumanw kan. Mari Alewena Ada ye nin fɔ tuguni. I n'a fɔ kodɔnnaba min ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma ani ka fara mara kɛ ko ɲuman kan. Kulu min sigilen don hakilijagabɔ kama ka fara baara sira caman wɛrɛw kan bɛɛ lajɛlen sera ka nɔbɔ. An y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ i n'a fɔ gwɛlɛya min kun jalen don wa walasa ka se ka kɛlɛ an mago bɛ wulikajɔbaw de la walasa ka se ka baara latimɛ. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Nama Jara fɛ. Aw ni wula farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni Nigeria jamana ye u ka senatɔlantantɔnba n'o ye Fédération Nigérienne de Football ye u ka tɔlantannakɔrɔ min tɔgɔ Georges Finidi n'a si bɛ san 53 la u y'ale de sugandi ka kɛ Nigeria foroba tɔlantantɔn dege karamɔgɔ ye ka bila José Peseiro nɔ la ni Portugal jamanaden don. Georges Finidi tun ye san 1 ni kalo 8 kɛ a kɛrɛfɛ n'a tun y'a ka dege karamɔgɔ dankan ye n'o ye adjoint. Portugal jamanaden José Peseiro yɛrɛ de y'a ŋaniya ta k'a bɛ Nigeria tɔlantantɔn in ka dege karamɔgɔya bila. Hakilijigi la ale de ye Nigeria tɔlantantɔn in lataga farafina tɔlantanba in na n'o ye kani ye n'a taana Côte d'Ivoire jamana na n'u sera ka taa fo final la février kalo tɛmɛnɛ. Georges Finidi tun bɛ tɔlantan kɛ waati min Nigeria a ye tɔlantan kɛ siɲɛ 62 de ye foroba tɔlantantɔn kɔnɔ wa a bɛ fara tɔlantanna ŋanaw kan Nigeria jamana na n'u ka tɔlantan ye wasa kɛ. Nigeria ye farafina kan jɔnjɔn min ta san 1994 1994 Tunisie jamana na a y'o tɔlantan kɛ. Sisan Nigeria dege karamɔgɔ kura Georges Finidi ka baaraw kɔnɔ a bɛna Nigeria tɔlantantɔn n'o ye Super Eagles ye k'u lataga diɲɛ tɔlantanba la san 2026 la n'o ye Coupe du Monde 2026 ye. Wala juin kalo nata la Nigeria ni Afrique du Sud ni Benin bena tɔlantanw kɛ wa u b'a makɔnɔ a ka sebayaw sɔrɔ o tɔlantanw na. O kɔfɛ an bɛ farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ kuncɛ ni farajɛla Ligue des Champions jɔnjɔn tɔlantanw ka demi-finaliw ye n'u bena damina bi. Bayern de Munich ni Real Madrid bena ɲɔgɔn sɔrɔ. Sini araba Paris Saint-Germain ni Dortmund fana bena ɲɔgɔn sɔrɔ. Nunu de kunnafoniw ye an sera ka minnu sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'u lase aw ma aw kan bɛn. Nin bɛna dan sigi an ka bi kunnafoni la aw bɛ se k'an sɔrɔ bɔlɔlɔ kan www.voa.com walima an ka fiɲɛ siraw fɛ n'o ye YouTube, Facebook, Instagram ani aw k'an bɛn waati wɛrɛw la ani ce. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public.
Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.